Kabago. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ame daba masafo. Ame masa wale nyumando. Bamba do sigira. Ame sigini njaru de sabla njaru be hina masa wele abe miri masa wele abe makari masa wele. Nada fola masa ko joyoro masa ya ani miri masa ani sabali masa ni kudla masa o masa de dogoyara tora joyoro masa we ngamiri masa ba ambulo kelengele pulo wangara zigira miri masa doka eswar kuna miri masa ga mina kibaru dira kasoli Muhammadu ka Aminata de Abdullahi de Abdulimu Talibu mode kuzeyu mode ni kelabu mode ame Muhammadu fo Sayyid al-Bashari nanye solila ala krabainga sallallahu alaihi wasallama ambe jigi nyumafo jokura de jigi nyuma Sheikh Ahmadu Sidibe bango Ahmadu Sidibe mundugula farada sabu nyuma Hamadi nene ni cheba in toko bonda kono benni sodia ka soro furaka sete ngono madlomi men ni sodia ne munye bana adama de bi miri famina no bi tle kunya ba fa bi shino kunya vae ni bi hami ola fo bi hami bi pasa ni ma sera ko doni takabuika ko karata takabuika ko neri takabuika ne man ni sodia ka ala barka da no tiki to kayo man e fana de kara fizuru wale ala dungo fizuru wale do yorata ale ka alijinena ko barka alijina ka sane ka teme oma jogura de kabako ni Sheikh Ahmadu Sidibe jedo wangaradu niko wangara autumana wangara ya yara minye amina ndatu adola bi ko ke masala ko di maliyon wallahi ala ya anzo chebawla kabo kidira katabla ansongo ala ye chebaw chama da kono kabini kunu fobi chebaw ba kono ni ala sana chebaw fanati ba mali kono de ngamali ya umbe kelen fo awye aw denga de sigile fla na ka maboke bamba doke na kanu ba baybugu madu fi ba borole arrondissement Chegu région bana fitini ni e muray o tenena bi nani njatigu sigile do ni sokadi sabla doni mi ni ma ngo ma bi hamino e ni bi shinyana o e ma ka dema ya doni e cheba koro min zera ko takabu kuna ko hamigele takabu kuna ngode to ka Chegu Ahmadu Sidibe pullo wangara biribiri konjo nyena mamine
jarubu fo flawdi abe flaw wele kabini kunugo kabini baba demba be bumuti ke domina kabini samoru be bumuti ke domina kabini arsenal bina bumuti damina domina flaw dala abe flaw wele o do lazara wala ka tawla kana bla bila abe flaw wele Sheikh Ahmadu Sidibe hayo pullo nyamata gacce jigibugu flake busuru ale fle ba maride busuru ale fle kasukoro ba modi Sheikh Ahmadu Sidibe ba banjugu de Sheikh Ahmadu Sidibe muro mina de Sheikh Ahmadu Sidibe bangolo de Sheikh Ahmadu Sidibe ba banjugu dambe doila ngamuro bine tara kiyama saya ye flake do nga saya labana kamalo ya de bare flake nobla de to akoya muro bine alaka hina daga flake la alaka ya fama atara ka femi ndo akofa akara saraka to jariya yi muturwale janda faru ne gala ma fe ngoni manda chadu banga niya masa Solomana wele mulukul dunya masa Solomana ulu masa damado tumbe na zur karanani bola shadadi bunu hadi bola kabako tumamana masa Solomana Allah Ta'ala sona ka dunia maradama afana gara masa de ahinana ama jomana anyagara bani adama de kilingire na bela jilena kabako kabako tumamana masa Solomana adama de maradirama jinaw maradirama odo ya soro dazako kelembe jinya dugukolo ka shedana min bi se jinaw na shedana kelembe ka jinaw firike jina min bi se adama de na jinaw kelembe ka adama de firike jinya nyamine do Allah Ta'ala sora ka masa Solomana de che ola kana dunia nyenabo ka taw dola kana bila dunia fereko fereke sangeme konnana ala bitla ka masa Solomana zureya doke ka dunia nyenabo otumana o masa Solomana ka sangeme dafa no o laydu taledo masa Solomana ne Allah Ta'ala che o sangeme dafa de bena anga Sheikh Ahmadu Sidibe ma pullo wangara bi ala de be ka dunia nyenabo o diara mami ya ode chen o maja mami ya ode chen Sheikh Ahmadu Sidibe wangara ala de be ka jiya gese nyana bobbi de
masa Solomana kono tumba bolo akame ka kono dansigi anyagale mbula mena u babulo akame ka mena dansigi anyagale mena ula ndiginya u babulo akame ka ndiginya dansigi anyagale ndiginya ula okoso hagilimati jo mana hagilimati jo davena kabako jigi bugu flage kone ko banya mane gwa kone ko banya mane gwa kwa siribe bajebade mba foya bi Sambu de foya sambu siribi njibala sambu ndo kama ko waraja naga flaga borani no chebaula kabon jibala mungorala kabon jibala mamrula hamaduka hamadi kabon jibala on jibala be baningo o dogole nda tarukula o donedo ni ko jibala mawba do flaminu be kube mawdo sirbe udo njogura de ene sokoma wangara kabako okmana ne jatigu malikona ani malikoka farafina ni farajela Sheikh Ahmadu Sidibe Sidibe jedo nga fama wangara amina do tariku inde kono no e masa Solomana ka tariku nye o masa Solomana alhamdulillah rabbil alamin tuma mina ndava undirama nama kaba uchela ama yada uchela nyagara ula nyagara alala otumana dondala kono mimbabulo kono ndebi wele ko hudhudda de blalembe abe jinya gejo nyini abi yala dunia kono korola tlebi bani baba hudhudda bi yala jinya seleke nani bela jilina kuna foni mimaye dunia kono abina kuna foni dam masa Solomana tloka dondala hudhudda de yala la atara soro jamanika dunia kono muso dobe muso nya masaye jama ba ka jamanaka lulu ba ka jamanaka sanu chama ba ka jamanaka ni muso nga jamanaka di de hodo dai jija fa garala muso ina ka muso bay nyini ka do ayira muso ina ale bora masa Solomana ka jamanaka ale masa Solomana ka chidenye kurubar diko Sheikh Ahmadu ka homme de confiance Dramane Coulibaly abeya diko Sheikh yera wolo dido halebiya ne Sheikh Ahmadu Sidibe yoro Dramane Coulibaly ba kerefe dana ya do de hoda de duna masaga muso inga akoni masaga muso inde toayedi ukoni masaga muso inde toaye ko balak kisa
kono kabako yara ale be masa Solomana min gɛrɛfɛ masaya dando mulkul dunya akema ka dunya bɛɛ lajɛlen mara ngani mara in kɔnɔna na ni muso in fana b'a ka mara kɔnɔ muso in ye masaba ye dɛ Hudhuda yalala ata yi pangana ana jigi masa Solomana kɛrɛfɛ tamasiyɛn min n'a kan k'o kɛ k'a ka masakɛ bonya a y'o tamasiyɛn kɛ ka n'i ɲɔngiri masa Solomana kɔrɔ masa Solomana y'i bolo barikama ta ka d'a kan a ko Hudhuda dunuya kibaru bɛ di Hudhuda ko masa Solomana an bɛ sɔn b'i ye an ɲagalen b'i la nka dɔ bɛ jamana in kɔnɔ hali o tɛ cɛ ye dɛ muso don anw ɲagalen b'o fana na n tɛ bari ne taamana k'o ye o ka masaya ka sani dɛ muso do dɛ cɛ tɛ dɛ o fana ka jamana sɔden b'a ye o fana ka jamana ka di lulu b'a ka jamana kan marjane b'a ka jamana kan masa Solomana ne masa muso ye darasi na Hudhuda y'a kanu e kanu muso in tɛ ta sunna ni farida la n'o kɛra masa Solomana e ka masaya tɔ bɛ dafa masa Solomana ka ako tɛ baasi ye a ko Hudhuda ɲ'a mɛn a ka sɔrɔ ka bataki sɛbɛn k'a don kɔnɔ in panna n'a ye a taara n'a ye Balakisa ka jamana kan a jiginna tuma min na Balakisa ka maaw ye bataki in da u y'a kala u taara sɔrɔ masa Solomana ka cikan bɛ bataki kɔnɔ Balakisa ko o tɛ baasi ye ni masa Solomana y'a kanu a bɛ ne furu sunna ni farida la ne Balakisa b'i jɛ n'a ye bari Ala y'a jira n yɛrɛ la ko furu cɛ don a y'a ka jamana fara ɲɔgɔn kan a maa bɛɛ lajɛlen a ye kuma in da u tulo kan bɛɛ lajɛlen ko anw ka masakɛ o bɛ kɛ darasi u ye labɛnw sabati Balakisa n'a ka jama u ye labɛn sabati jamana kɔnɔ a durula Balakisa ye cɛ sɔrɔ dɛ masa Solomana an ka masaba in wa u ko de woro bɔ Balakisa nɔfɛ o de ko k'a bɛna Balakisa ɲini furu la o tuma na Alahu Taala ye furu minnu siri larusi la Balakisa ni Nabila Solomana ka furu b'o la